bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kɛnyɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔw kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ k'u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunu juye kalo tile 9 la ko kɛnyɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔw olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira n'o nisɔngoya yira la o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ayiwa ni ma ko fana ninnu an b'a fɔ ma nanzarakan les enseignants de l'école privée n'o ye kɛnyɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔ ye ninnu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen na ko sabula ko nin ye olu kalo 4 de ye olu kɔni tɛ ka sara ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko de k'a fɔ ko kabini marisi kalo kɔni na ni kalansow kun datugulen don ka sababu kɛ coronavirus banakisɛ ye fo bi olu kɔni tɛ ka sara sɔrɔ wa ko min yɛrɛ kun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la ko kɛnyɛrɛ ye cɛkɛda minnu bɛ yen nɔ ko dɛmɛ bɛna kɛ olu ye nin wagatinin na ka sababu kɛ u ka baaraw kɔni caman jɔlen don ko o dɛmɛ mun kɔni fɔra ko olu kɔni ma fɛn sɔrɔ la ko a fɔra ko hali balo min bɛ di dɛsɛbagatɔw ma ko olu ma fɛn sɔrɔ la ko sabula olu fana bɛ jate dɛsɛbagatɔw de fɛ ko an bɛ don min na ko bi ko olu kɔni ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na ko sabula dɔw bɛ yen nɔ sojuru b'u la dɔw bɛ yen nɔ musakakow b'u la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ gɛlɛya caman kɔni b'u la u ka furu kɔnɔna la u ye welewelekan caman kɔni bila min ye gouvernement ye ko u ka wuli u ka ɲɛ sɔrɔ olu ka nin gɛlɛya in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kajolo ko yen sɛnɛkɛlaw kɔni jɔrɔlen don ɲinan samiya kɔni tagabolo la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a danna k'a fɔ ko jɛkulu minnu sigilen bɛ kɔɔri mara la kajolo mara la olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko ɲinan samiya kɔni na olu kɔni jɔrɔlen don ko sabula ɲinan san ani sango san ko u tɛ cogoya kelen ya ko olu ye san min sɔrɔ san tɛmɛnen in na ko o ɲɔgɔnna u tɛ k'o sɔrɔ ni wagatinin na ɲinan ayiwa o de hukumu kɔnɔna la o kɔni sirannen don ko n'a sɔrɔ u ka ɲinan sɛnɛfɛnw kɔni bɛna ɲa i n'a ko sango ta ɲana cogoya min na sabula ko ɲinan ko k'a daminɛ mai kalo la fo ka taa bila juin kalo la ko san min nana ko o ɲɔgɔnna 3 de tun bɛ bɔ sango ta la ayiwa o de hukumu na ni ma kɔfilɛ ninnu kɔni ye welewele bila u ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kɔɔri sɛnɛ kɛ ko u ka hali bi u k'u ka danniw kɛ fo ka taa bila juye kalo tile 20 na wa u ka dancogoya minnu fɔra ani ladilikan minnu dir'u ma walasa u bɛ se ka baara kɛ nɔgɔya la ko u k'o kɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Gawo maa 5 kɔni bɛ yen nɔ ko binganni wale taara ka ɲɛsin olu ma k'u bɔnɛ u ni la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko kameleni 5 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni kun tununna Gawo mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo ale ni Ansongo kɔni ɲɔgɔn cɛ ayiwa olu kɔni ka nin tununi na a ma dɔn maa mun kɔni kun ye nin ma kɔfɛlen ninnu kɔni ka latunu ani u tununa kun jumɛn na nka ko tɛnɛ tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko nin ma kɔfɛlen ninnu kɔni fagara sabula maaw bɔra u su kɔni kan ayiwa an bɛ don min na ko bi k'a ma dɔn maa minnu ye nin waleya kɔni kɛ nka ko a yirala k'a fɔ ko banbagati minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na kabini wagati la ko nin waleya in kɔni tɛ bɔ olu ayiwa an b'a yirala k'a fɔ Gawo ale ni Ansongo kɔni cɛla la nin wagati na banbagati waleya kɔni cayalen bɛ yen nɔ ko sabula yen mɔgɔw kɔni caman yɛrɛ bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ lakanabaliya kɔni ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kan sɛbɛn minnu bɔra alamisa don juye kalo tile 9 na olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus la ko o ye maa 12 ye maa min kɔni bɛ yen nɔ n'u kɔni nɔgɔyara k'o ye maa 24 kɔni ye ayiwa ni ne ye alamisa don juye kalo tile 9 coronavirus kibaruyaw ye ka da kulo kan ayiwa an bɛ don min na ko bi maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni bɛ taa maa 2,170 ani 70 kɔni na ani maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu fatura ni banakisɛ in sababuya la o ye maa 120 kɔni ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɔni di olu ma o ye maa 1,621 kɔni ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kunnafoniw ye ka da kulo kan aw ni ce a ka kulomajɔ la hali bi an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye